أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته an baden te veshir fila la jaba an baw fo ka wali mando ni sanga belebele kono bi an ga ni sigi kunandi ni sigi karengere ne kada wati chugo ka an be sanga mina wati beni akumado an willa ka se an karamogo ma ani an fa sungalo belebele konna na sungalo mi ni ala sona ka yenge an kuna sungalo abi hina ko fo abi yafa ko fo Allahu ta'ala ye fardayali min fɛnɛ kɛ an kan kɔnɔ shuna bilasiralikan minnu bɛ a bolo ani ladilikan minnu bɛ a bolo ka di an filɛ nin ye o kɛnɛ de sanfɛ an bɛ foli bila an karamɔgɔ la ustaz salamu alaikum assalamu rahmatullah a'udhu billahi as-sami'il alim min sharri shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillah سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله الحمد لله الذي أحل علينا شهر رمضان شهر التقوى والمغفرة والرحمة والبركة وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات أسلموا أمي فلوك عن سندي نسيتك تغبر كماي n'o ye Allahu Ta'ala ye ala min ye ko daminɛ ni ale de b'a laban an bɛ sɔli an ka kiraba in kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ka sɔli a so dinge sanimanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan n'an bɔra ye an b'an ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin a silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ani lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen an bɛ ala fo ala min ye nin kaloba in yenge an kunna k'an to hɛrɛ la an bɛ ala tanu ala min ye sunkalo kɛ hinɛ kalo ye k'a kɛ barika kalo ye k'a kɛ jurumu yafa kalo ye ani tuubi kalo komi i y'a fɔ cogo min na sunkalo kaloba de don kalo min don Allahu Ta'ala y'a bonya k'a kɔrɔta mais n'a fɔra sunkalo ka bon sunkalo kɔrɔtalen don sunkalo yɛrɛ bonyanen tɛ n'a kalo ye walima a tilew sunkalo ma bonya ni o ye sunkalo bonyana alakira ye min fɔ sallallahu alaihi wa sallam sunkalo yɛrɛ kan ani sunkalo yɛrɛ la ani setigi ala yɛrɛ ye min fɔ sunkalo yɛrɛ kan ani sunkalo yɛrɛ la kumana sunkalo bi bonya ni a kɛbaw de ye a ti bonya n'a kalo yɛrɛ ye ala y'a fɔ a ka kuranɛ na ala min se kɔrɔtalen don ya ayyuhal lezina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal lezina min qablikum la'allakum tattaqun ala kumana ala min se kɔrɔtara a ko aw mɔgɔ minnu ko a dalen bɛ ala la k'aw ye muminiw ye ne Allahu Ta'ala ye sunkalo fardaya aw kan nga aw tɛ mando fɔlɔ ye sunkalo dira minnu ma kira wo kira tɛmɛna a bɛ mandow ye sunkalo sun hali n'a sun cogo tɛ kelen ye hali n'a kɛcogo tɛ kelen ye o la ala ko a ye sunkalo di Muhamadu yɛrɛ mandow ma i n'a fɔ a y'a di mandow tɛmɛnenw ma cogo min na sunkalo i bɛ sun a na de sun de ye k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ dumuni ma k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ ji ma k'i yɛrɛ minɛ ka bɔ i negew ma k'a daminɛ fajiri fɛ n'o ye fajiri swadiku ye fo ka taa se tile binni ma o kɔrɔ i bɛ tile mumɛ bɛɛ de kɛ i t'i ji min i t'i dumuni kɛ i t'i nege kɛ i nege kɔrɔ ye di lawa bi dɔw la te ko nege b'u la dumuni tɛ ji tɛ mɛ u bɛ te min o lawa bi dɔw la o kumana o ye nege dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw o bɛɛ bi dabila fo ka taa sunkalo sa bon ko a ma dabɔ mɔgɔw sɛgɛnni kama parce que i bɛ tile kɔngɔ na i bɛ tile minɔgɔ la i bɛ tile i ka lawa i tɛ se ka gɛrɛ a la o kumana an k'a dɔn a ma dabɔ an sɛgɛnni kama
ko a dabɔra de komi Ala yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko la'allakum tattaqun ko a kun ye ni a ye sun don ka sun kɛ la'alla a na siran ni Ala ɲɛ an n'an ka danw bonya ni ko a ka dan yɔrɔ min na a bɛna dan ye ko sunkalo yɛrɛ dabɔra nin de kama o tumana fo silamɛw k'a faamu parce que fɛn ɲuman a ka ɲi tiɲɛ yɛrɛ la mais n'a ma taa taasira fɛ a ka ɲumanya in bɛ tila ka yɛlɛmɛ ka kɛ juguman ye sisan exemple la misalu la mɔgɔ min wulila a ko ne bɛ fɛ ka taa magan sisan ayiwa a fɔra ye magan ta teliman kɔni ye min ye f'i ka don avion de kɔnɔ ka taa y'a dɔn a ka ca la an tɛ teliman wɛrɛ dɔ ka tɛmɛ o kan bi o tuma na e y'i ka wari k'i kun a fɔra billet bɛ feere 5000 e ye 500 k'i kun y'a dɔn o ka ca billet sɔngɔ kɔni e taar'i sigi aéroport la n'i ka wari ye mais e kun kan ka taa billet de ta k'i sigi mais e m'a dɔn k'i ka kan ka taa billet ta e nan'i sigi mɔgɔ minnu sigilen bɛ ka avion kɔnɔ e nan'olu sɔrɔ e ko aw bɛ taa min ko an bɛ taa magan ko an ka avion filɛ alors e kun kan ka taa billet de ta ka n'i sigi u kɛrɛfɛ pour que ka taa magan billet ye 5000 ye 500 b'e kun o kɔni ka ca billet sɔngɔ ye e nan'i sigi 5000 tigi kɔrɔ o ka billet b'a bolo a fɔra a ye don mɔgɔ dafara olu wulila ka don e ko i bɛ don ko billet bɛ min e ye wari bɔ 500 bɔ 500 man ca 5000 ye wa mais e ye 500 bɔ est ce que 500 in a n'a valeur belebele in a bɛna se ka ku 5000 na wa a tɛ se ka ku 5000 na ka sɔrɔ 500 ka ca 5000 ye mais a ma tɛmɛ a sira fɛ min kɛ 5000 kusayara ye parce que i n'i ka 500 segira 5000 tigi donna avion kɔnɔ o tumana sunkalo fo an k'a faamu n'o tɛ a n'a ka bonya a n'a ka kɔrɔta a n'a ka karama a bɛ taa k'an to parce que n'i ye sunbaga caman lajɛ n'i ye sunkalo fɔbaga caman lajɛ bɛɛ b'a jateminɛ de ko Ala ka bonya in a ka hinɛ in a ka hɛrɛ in ko a bɛɛ bɛ sunkalo de kɔnɔ n'i y'a faamu ten dɔrɔn i b'a jɛ a tɛ sunkalo kɔnɔ sunkalo de nana ka na sira dayɛlɛ e ye ko i ka billet ta ka don Ala ka bonya kɔnɔ mais e ma billet yɛrɛ ta cogo dɔn e taar'i sigi ko i sunnen don n'i m'a ɲɛ dɔn i laban i bɛ perdu dɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ Ala de ko kuranɛ kɔnɔ ko a ye sun a ye tile kɔngɔ na a ye tile minɔgɔ la a y'a negew to yen ko n tɛ fɛ k'aw tɔɔrɔ dɛ ko n y'a dabɔ de la'allakum tattaqun lala aw na siran ni Ala ɲɛ ni ko a ka dan yɔrɔ min na a bɛna dan ye o tuma na Ala kan tɛ sunkalo ma ko n'a sera ka sun n'o sera ka kɛ la'alla sunkalo salen kɔ tattaqun i sera k'i muso to Ala ye sunkalo fɛ maa tɛ so kɔnɔ i n'i muso 2 kɔ i ko n y'a to Ala ye i ye ji to Ala ye maa tɛ so kɔnɔ i ye dumuni to Ala ye maa tɛ so kɔnɔ i y'i ka te wulilen to Ala ye maa tɛ so kɔnɔ Ala ko n'i ye tile 30 kɛ tan ka se ka ne Ala bato gundo la la'allakum tattaqun ni sunkalo sara a bɛna ne Ala ka bonya tɔ dafa o tuma na sunkalo ye billet ta yɔrɔ de mais bonya in tɛ sunkalo yɛrɛ ye mais sunkalo in ka bon mun na parce que ale de ye billet ye n'a t'i bolo i tɛ taa labɛn de bɛ kɛ an bɛna don Ala ka hinɛ bato kɔnɔ o billet bɛ ta sunkalo de la o tuma na mais anw ye sunkalo yɛrɛ de k'a bɛɛ ye ni sunkalo sara a banna ni sunkalo bɛna bɛɛ bɛ nisɔndiya silamɛ ɲumanw ko sunkalo bɛna mais ni sunkalo sara an b'a fɔ hinɛ kalo taara mais a ma faamu hinɛ kalo ma taa i entraîné na kalo min na sisan i ka entraînement de bɛna lajɛ n'a ye mago ɲɛ n bɛ hakɛto ɲini exemple la comme denmisɛnninw b'o de faamu kosɛbɛ n'a fɔra ballontan bɛ yen walima boxe bɛ yen walima barita bɛ yen i b'a ye a tigiw bɛ wuli kabini sɔgɔmada fɛ ka boli ka entraînement kɛ bon a fɔra ko coupe du monde bi tan sini aw bɛ ka entraînement kɛ bi o entraînement in kɔni tɛ coupe ta yɔrɔ ye o o tuma na coupe tɛ yen o entraînement kɔni kɛyɔrɔ la coupe tɛ yen mais entraînement bɛ kɛ mun kama ko n bɛ coupe ta o tuma na o entraînement in ka taa coupe ta
o de ye sunkalo suni ye an fɛ ni sunkalo sara an bɛ taa kupu ta mais anw y'a faamu dɔrɔn ko ala ka bonya in ye sunkalo de ye ni sunkalo sara c'est fini mais ni sunkalo jɔra o de ka bon fɛn in ka misɛn kosɛbɛ mais ala y'a walawala dɛ ala y'a walawala a ko a ye sun la'allakum tattaqun la'alla ana se ka ne ala ka dan bonya mais sunkalo kɔnɔ tɛ o parce que ala ka dan bonya n'o na o ne muso bɛ so kɔnɔ n y'a to ala kama ne ka dumuni bɛ so kɔnɔ n y'a to ala kama ne ka ji bɛ so kɔnɔ n y'a to ala kama lala ana se ka ne ala ka dan bonya o ala ka dan bonya na ye bon mais ala ko i sera k'i halala muso to ni ala ye k'i halala dumuni to ni ala ye k'i halala ji to ni ala ye ko hali ni sunkalo sara sa ni e fɛrɛla walita ma i bɛ se ka jɛn o kɔ parce que i entraînena i yɛrɛ ta toli la a ma nɔgɔn dɛ mais anw ye min ye dɔrɔn ni sunkalo jɔra o de ye hɛrɛ kalo ye mais hɛrɛ kalo do kɛ parce que billet bɛ ta yen de o i ka voyage billet bɛ ta sunkalo de la o tuma na ala ko ni sunkalo sara e ka billet b'i bolo ka ban e tɛmɛ ka di mais n'an m'o faamu fo an ye sunkalo yɛrɛ k'a bɛɛ ye o tuma na e tɛ se ka nafa sɔrɔ a la fo mɔgɔw ka nin de faamu Aidara ka kuma tɛ dɛ ala min ye sunkalo di o ala de bɛ ka k'a fɔ ya ayyuhal lezina amanu aw minnu ko a danbɛ ni ala la kutiba alaykumus siyamu sun wajibiyara aw kan kama kutiba alal lezina min qablikum ka tɛmɛ mando minnu kɔnɔ aw ye sun kun wajibiyara olu kan o tuma na lisanul hali b'a fɔ mun y'an tile kɔngɔ na mun y'an tile minɔgɔ la mun y'an tile k'an nege to yen ala ko la'allakum tattaqun la'alla ni sunkalo sara a bɛna se ka ne ala ka dan bonya mais n'i ye sunkalo yɛrɛ kɛ ko in ye i y'a jɛ billet bɛ ta sunkalo de la entraînement bɛ kɛ sunkalo de la ko n si tɔ kɔnɔ n bɛ entraîner sunkalo la tari n na se ka tiɲɛni dabila tari n na se ka kɔnɔnajɛya sɔrɔ tari n na se ka ban haramu na tuma na sunkalo ye kalo de ye ko an ka entraîner a y'a entraîner kalo la ni entraînement banna n ko a bɛ taa terrain de kan o tuma na n'an ye an musow to yen k'an ka fɛn bɛɛ to yen o tuma na ni sunkalo banna ala bɛ n'an lajɛ sunkalo kɔfɛ e bɛ sɔn ka gɛrɛ walimuso la wa sunkalo kɔfɛ e bɛ sɔn ka dulɔ min tuguni wa sunkalo kɔfɛ e bɛ sɔn ka nɛgɛ haramu kɛ kun wa tuma na ala bɛ fɛ k'a lajɛ ni entraînement ye fɛn ye sun ka kalo ye nin de ye alors mais ni i y'a faamu nin kalo in na alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko sɛtanɛw bɛ don nɛgɛ la k'u sɔgɔ jahanama bɛ datugu alijinɛ bɛ dayɛlɛ alors mais mɔgɔw bolo ko tiɲɛ yɛrɛ la ko sɛtanɛ yɛrɛ de bɛ minɛ k'a don nɛgɛ la sɛtanɛ t'i don nɛgɛ la e yɛrɛ de b'i ka sɛtanɛ don nɛgɛ la parce que sɛtanɛ ye mun ye nafsul amarati bisu ni min b'i su parce que ala ko yuwaswisu fi suduri nas o tuma na o waswasu min bɛ don i dusukun na sun de b'o ko ala n kelen ni muso kelen wɛrɛlen filɛ sɛtanɛ mago tɛ muso la halala muso mago t'a la parce que journée don e ye nɛgɛ don sɛtanɛ sen na n ka dumuni filɛ maa tɛ so kɔnɔ n kelen bɛ se k'a dun nka n y'a to ala ye i ye nɛgɛ don sɛtanɛ sen na bon o tuma na sɛtanɛ bɛ fereke anw de b'a fereke ni min ma se k'a ta fereke o bɛ labila dɛ parce que mɔgɔw bɛ ɲininkali kɛ k'a fɔra sɛtanɛ de bɛ fereke ko mais jɛnɛya bɛ kɛ sunkalo la dulɔ bɛ min sunkalo la ko dun ko kira dun ko sɛtanɛ bɛ fereke alors u m'a faamu sɛtanɛ t'i minɛ ka juru don a sen na e yɛrɛ de bɛ sɛtanɛ minɛ i ka sɛtanɛ ka juru don i ka sɛtanɛ sen na ne b'a don ta la o tuma na sɛtanɛw ferekera a ma nɔgɔn dɛ explication ala batoli la ka détail di silamɛw ma nin de la sunkalo bonyana ko entraînement kalo don ko ɲɛbila baara o kalo don mais an ye bonya bɛɛ de ta k'a di sunkalo yɛrɛ ma mais mɔgɔw ma se ka sunkalo ko in faamu bonya min bɛ sunkalo bolo ko n bɛna kɛ ala ka jɔn ye n bɛna gɛrɛ ala la ka taa alijinɛ na ko entraînement bɛ kɛ nin kalo in de la o tuma na ala ko ni kalo in sara dun la'allakum tattaqun ni min sera ka nin dafa ko o ka kan ka sira ni ala ɲɛ o ka kan ka ni ala ka danw bonya mais a filɛ an bolo yan ni sunkalo sara dɔrɔn ko a bɛɛ banna
ni sunkalo sara ko a ye dulɔsow datugu sunkalo jɔra a ye dulɔsow datugu a kana dunun fɔ bilen dunun tɛ fɔ sunkalo fɛ han dunun tɛ fɔ sunkalo fɛ oui mais e ka misigi bɛ ka lamɛn i ka so dunun dabilali ye mun ye a ma foyi ɲɛ o tumana ko in tɛ dunun nɔfɛ a tɛ bala nɔfɛ ko in bɛ min nɔfɛ ala ko tali mais an ka mɔgɔw bi nisɔndiya de ko dulɔso datugura dulɔso bɛ datugu wa n'i ye gogoro don dulɔso la k'a sɔgɔ o dulɔ mina ta a ka dulɔ sɔrɔ ka min wa n'i ye jɛnɛya kɛ so datugu min mago bɛ jɛnɛya la ni olu datugulen tɛ u t'a kɛ wa o de la anw ko sunkalo man ka foyi yɛlɛmɛ fɛn min y'an taacogo ye ayi sunkalo kan ka sɔrɔ an yɛrɛ de ye fɛn dɔ yɛlɛmɛ min y'an taacogo ye olu ye nin de fɔ ko ka dununfɔ dabila sunkalo la ko ka dulɔmi dabila sunkalo dulɔmi t'i dabila o hali ni bari bɛɛ datugura dulɔmina bɛ dulɔmi hali ni tulonkɛso bɛɛ datugura walicɛ ni walimusow bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kumana o t'a kun ye a ye mɔgɔw kalanden u k'a dɔn sunkalo ye mun ye a dabɔra mun kama a nana mun kama bon mais anw minnu ko an ye silamɛ jamana ye Mali c'est 95% a ka ca o yɛrɛ ye musulman 100 o 100 mɔgɔ 95 ye silamɛ yan mais a ka ca o ye mais a lajɛ sunkalo surunyalen joli farala sukaro kan a ye ɲininkali kɛ sunkalo surunyanen joli farala jagominɛnw kan a ye ɲininkali kɛ mais o kumana silamɛya kɔrɔ ye mun ye a y'a lajɛ mais an ye min ɲini an ka faamaw fɛ parce que n'i ye commerçants ɲininka u b'a fɔ faamaw ma fɛn bɔ dédouanement na d'accord commerçant an bɛ jo d'i ma faamaw kɔni ma fɛn bɔ dédouanement na mais yanni sunkalo cɛ a tun b'a feere min na a tɛ nin bɔ o tumana sunkalo selen faamaw ye dɔ fara dédouanement kan wa pour que aw ka minɛ ka se ka yɛlɛ o fana ye kabakoba ye mais an ye wele da an ka fanga fana ye dɛ an ye Mali faamaw wele Mali a jari ye bi a ma ji ye bi hali n'a ma wele silamɛ jamana silamɛ yɔrɔ don a jara faama min ye a ma ja faama min ye hali ni Mali tɛ se ka wele silamɛ jamana silamɛ yɔrɔ don alors silamɛ yɔrɔ la ala ye jamana mara di aw minnu ma ni silamɛw ka waatiba dɔw sera a ka jamana k'a dɔn a yɛrɛ ma nin ko in bɛna kɛ ne ka faso kɔnɔ fɛn min bɛ wele dumuni fɛn min bɛ wele sukaro fɛn min bɛ wele nɔnɔw fɛn min bɛ wele c'est-à-dire sunkalo ka besoin musakaw faamaw kan k'o dɔn hali n'a sɔrɔla dédouanement min b'o kan faamaw kan k'a bɔ a kan an ni dɔ y'a kuma kɛ yan o faama ko karamɔgɔ ka dɔ bɔ dédouanement na tɛ dɛ ko n'an ye dédouanement yɛrɛ dabila sunkalo la ko a ti minɛn si sɔrɔ ni nin gɛlɛya in tɛ an ko bon n'o kɛra toujours o y'aw faamaw de nɔ ye ni aw faamaw ye sukaro nɔgɔya c'est-à-dire ka dédouanement bɔ sukaro kan ka yamaru di commerçants ma bɛɛ ka na ni sukaro ye Mali kɔnɔ a b'a yɛrɛ nɔgɔya o mais ni sukaro donna a ma dédouaner ni a ko bon an ye dédouanement bɔ a kan mais sukaro kana tɛmɛ nin kan ni min y'a tɛmɛ o kan n'a y'o ka minɛnw cɛ mɔgɔ wɛrɛ t'a ladege o kumana a bɛɛ ye faamaw de kumana ni jamana ka kobaw sera a faamaw fana kan k'a lajɛ ka hinɛ jamanadenw na fɛn min bɛ se ka nɔgɔya se sunbagaw ma faamaw kan k'u jija k'o hɛrɛ se an ma n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn an b'a ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ commerçants i bɛ jago min kɛ an b'a fɔ i ka bi ala t'o fɔ maa si ye silamɛya tɛ maa si wele ka na o ma mais e de bɛ jago ɲɛ dɔn i ye minɛn sɔrɔ da min na i ni ala de b'a dɔn mais da la fana garisɛgɛ tigi ye ala de kodɔn tɛ maa sɔn ala de bɛ jɔn sɔn kumana n'i sera ka ko nɔgɔya ala ka jɔnw ma sunkalo la n m'a fɔ i k'a niw na n m'a fɔ i k'a feere ka bin kana bin mais dɔɔnin sɔrɔ i k'i wasa dɔw la wallahi n'i y'o ŋaniya ɲuman siri k'i ka feere kɛ ala ka jɔnw ma ten a garisɛgɛ tigi ma n'o ye an karamɔgɔ n'ala ko a b'i sɔn i b'a dɔn ala bɛ yen alors ni maa min fana ko i bɛ plan kɛ ala la silamɛw kan ka hɛrɛ sɔrɔ sira min kan ko e bɛ gɛlɛya suguma tare na miliyɔnw sɔrɔ a garisɛgɛ tigi ye ala ye n'ala ko a bɛ cɛnni don i kun n'ala ma far'i kan i bɛ taa baara wɛrɛ kɛ dɛ mana an b'a ɲini silamɛ ŋaniya ɲumantigiw fɛ commerçants na
u k'a lajɛ ka sɔn nɔgɔya kɛ faamaw ta ye ko wɛrɛ ye an y'a f'u ye k'a f'u ye sunkalo surunya o surunya an bɛ wele da mali faamaw sukaro ɲɔ nɔnɔmugu besoin minnu ni sunbagaw mago b'a la a y'a dédouanement bi a y'a jigin tɛ dɛ a y'a bi kalo kelen dédouanement bi ni sukaro ni balo la a bɛ jamana de lafiya o bɛ mun tiɲɛ gouvernement ye kumana n'u sera k'o kɛ o fana bɛ se ka ala hinɛ jamana yɛrɛ la dɛ an kɔni da ye wele da de ye wa ma ala rasuli illa al balagh an kɔni b'a se n'u y'a mɛn an bɛɛ b'a hɛrɛ sɔrɔ n'u m'a mɛn ayiwa min ka di ala ye a b'o de kɛ ala ka hɛrɛ ka ɲi o la an tɛna jɛnya sunkalo ko in na n ye min fɔ nin ye ni nin faamu na bɛɛ bɛ sunkalo nafa sɔrɔ mɛ n'an ye sunkalo filɛ de ko sunkalo yɛrɛ de ye hɛrɛ kalo ye i bolo bɛɛ bɛ bɔ a la hɛrɛ ɲɛbila kalo de ye sunkalo ye a fɔra ko hinɛ kalo don ala kɛra ko tɛ sɔrɔ salam ko barika kalo don ala ka yafa kalo don parce que n y'o de f'i ye ala mago bɛ min na a ka jɔn bolo n'o ka bon ala bolo jɔn ka baara bɛɛ de ye a bɛ fɔ o de ma ko tɔ'atullah ibada bɛ yen tɔ'a bɛ yen ka ala bato ka sun ka seli ka jaga ka hiji a bɛ fɔ o ma ala bato mɛ a tɔ'a ala labato de ye ala ko jɛnɛya dabila sonyani dabila i ka sinji tugu yafa mɔgɔ ma hali n'a y'i tɔɲɔ kana kɛ balawu sababu ye silamɛw bɛn silamɛw dɛmɛ se tɛ minnu ye olu dɛmɛ i k'a dɔn i ka ɲɔ mure kelen ka di fandan dɔ ma ɲɔ mure kelen kilo kelen k'o di fandan dɔ ma wallahi i bɛ baraji min sɔrɔ o la n'i ye san sun i t'a sɔrɔ o ye tɔ'a ye parce que i hinɛna i makari ala mago bɛ makaribaw de la mɔgɔ minnu bɛ hinɛ n'u bɛ makari mɔgɔw la ala mago b'olu de la kumana sunkalo fɛn fila de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale kelen pewu la el ibadatu wa ta'a ala bɛ bato a kɔnɔ wa ala bɛ labato a kɔnɔ ala batoli ye mun ye ne sunna n ye ji to yen n ye fɛn bɛɛ to yen mɛ ala labato ye mun ye n donna n ka so kɔnɔ minɔgɔ bɛna n faga n ka firigo ji sumalen filɛ a kɔnɔ n y'a lajɛ n ko n y'i to ala kama ala ko n k'i to yen wa n y'i to yen a bɛ fɔ o ma tɔ'a o de la ala kira ko salamu ko ala ko sun bi kɛ ne ala de ye o tumana seli bɛ kɛ jeni ye jaga bɛ bɔ jeni ye mɛ munna a ko sun bi kɛ ale ye parce que sun ni bato tɔw tɛ kelen ye innamal a'malu binniyat sunba bɛɛ ŋaniya tɛ kelen ye dɔ bi sun n'a ma sun a cɛ tɛ sɔn o ma sun ala kama e b'o tigi dɔn wa ne b'a dɔn wa hali mɛlɛkɛw t'a dɔn dɔ bi sun parce que ale nana jatigila min na n'i ma sun i tɛ lafiya ye dɔ bi sun ni ne kelen don n tɛ sun ko ye nka n'i ma sun mɔgɔw na tigɛ na o ye ŋaniya ko de ye mana ala ko sun bi kɛ ne de ye wa ne yɛrɛ de b'a sara mɛlɛkɛw a y'a sen bɔ a sɛbɛnni na parce que a t'a a nkalon n'a tiɲɛ dɔn mɔgɔ caman sun bɛ o sun dɛ kira b'o fɔ sɔrɔ a ka hadisa jɛlenw na ko sunbaga caman bɛ yen foyi t'a tigi ye a ka sun na a ye kɔngɔ ni ji minɔgɔ mun kɔ mun bɛna n'o ye e k'i sunnen don ko e bɛ fɛ k'a jira ala la n b'i entraîner ka ban halala la tari ni kalo sara min tɛ n ta ye n k'o to yen e y'o layidu di ala ma e sunna dɔ nana sigi e kɔrɔ k'i balimakɛ dɔ ka ko fɔ o hasidiya kama e ko cɛ ye e ye nafigi belebele dabalijugukɛla don commerçant yi dabalijugukɛlaw de don bolisɔnna dɔ de ye sɛbɛn d'a ma o de y'a ka bitiki fata kira ko i ka sun banna a banna dama tɛ dɛ jurumu de cɛn bɛ ka k'i kan sunba dɔw bɛ yen olu ka sun bɛ tigɛ ni danga de ye a ti sara parce que sun tiɲɛni min don a bɛ fɔ a ma de ko sun tiɲɛna maanawiyan mais hisiyan a ma tiɲɛ sun sariya ye kana ji min i kana dumuni kɛ n'i sera k'o kɛ i t'i minɛ ko i ma sun mais i bɛ minɛ ko i yɛrɛ y'i ka sun tiɲɛ ni mɔgɔ dɔ kɔrɔfɔli ye walima ni haramu feere dɔ kɛli ye a b'a janto nin na sun ma nɔgɔn
mais ni ala sɔnna an bɛna labɛn dɔw kɛ su in kama comme ne y'a yira la an kɔni tɛ wajulikɛla ye bilen denmisɛnw bɛ yen ka ban ala ye aw bɛɛ kɛ cɛ o ye anw ɲɛkɔrɔ o la anw man kan ka ye micro la don o don bilen k'aw to yen mais nin kelen-kelennin minnu bɛ yen an jɛn bɛ n'o ye ka to k'o walanwalan ye fɔ ala ka jɔnw ka faamu sɔrɔ mais n bi fɛ ka min fana fɔ n bi hakɛ to ɲini aw ka micro la o tɛ ɲininkali in kɔnɔ nka sun dɔ don jamana in n'o ye Mali ye an bɛ ka taa cogo dɔ de la bɛɛ ka kan ka ala wele bɛɛ ka kan ka ala deli an bɛ sira dɔ kan sira cɛjuguba don adamadenw de bɛ ka minɛ mɔgɔw fɛ k'u faga k'u joli ta hali sisan kunu u ye yepɛgɛ dɔ minɛ fana k'a kantigɛ k'a joli ta ka taa bon a y'a lajɛ jamana min n'a fɔra o de ye silamɛ jamana ye jamana min n'a fɔra o de ye dɔnnibaa jamana ye jamana min n'a fɔra ko o silamɛ de ka ca fɛn bɛɛ ye o jamana denw ka taa bila adamadenw kantigɛli la k'o joli ta ka adamadenw faga cogo jugu la a bɛ hakɛ to u bɛ dɔw faga u ka kurusi kɔrɔla tigɛ u bɛ muso dɔw faga k'u ka taafe kɔrɔla tigɛ u mana yepege sɔrɔ u mana gɔnbɛlɛ sɔrɔ u bɛ nin bɛɛ kantigɛ bon nin bɛ lakale cogo di adamaden n'i kɛra sababu ye k'i tugu ka adamaden ni bɔ i ka diɲɛlatigɛ de banna hali n'i sara alikaba kɔnɔ i bɛ taa jahanama kɔnɔ mais an ka jamana de falen filɛ o la yepegew ye siɲɛ dama min kɛ ne ka so hali sisan u filɛ ko f'u kana ne k'u ma non a kana na min kɛra ne yɛrɛ y'a mɛn se min b'an ye o ye kuma de ye an tɛ se ka foyi kɛ ni kuma tɛ mais an kɔni bɛ min ɲini ala fɛ sunkaloba in kama mɔgɔ minnu bɛ ka nin baara jugu in kɛ u b'a kɛ kun minnu kama yarabi ala ka n'u ɲɛ u b'a kɛ kun o kun kama diɲɛ kɔnɔ yan ala ka n'o ɲɛ an b'a ɲini ala fɛ se bɛ ala min ye ni bonya ala min ko an ka ni kɔlɔsi minnu bɛ ka walidenw bɔnɛ u ni na tan yarabi ala k'u yɛrɛ bɔnɛ u ni na ala k'u labila ala ka n'u sutura abada silamɛ bɛɛ ka kan ka nin dugawu kɛ parce que yepegew u dogolen de don bamakɔ yan yepege si kelen tɛ sɔn ka bɔ fo a ka mɔgɔ sɔrɔ ka d'a kan o ye duguba kɔnɔna ye y'a dɔn burusi kɔnɔnaw na tuma na an bɛ wele min da mɔgɔ min ye yepege walima yepege bi mɔgɔ minnu fɛ a y'a janto yepegew la a y'u kɔlɔsi yepegew a yɛrɛ k'a janto a yɛrɛ la a k'a yɛrɛ kɔlɔsi n'o tɛ ninnu yɛrɛ an t'a dɔn an bɛ se k'u qualifier k'u bila minɛn min kɔnɔ parce que an tɛ se k'a fɔ mɔgɔw don quoi mɔgɔw tɛ bilen quoi adamaden kɛtɔ k'i adamaden ɲɔgɔn ni bɔ i bɔra mɔgɔya la tuma na an kɔni bɛ ala de deli ala anw sago tɛ nin ye nin balawu ka an ka jamana kisi a ma ala minnu y'a kɛ a jigin olu kan i k'an kisi parce que ni tuɲɔni warala n'ala ko a bɛ balawu jigin a kɛbaaw dama tɛ o bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la nka ala an kɔnna ka an ka damakasi ɲɛsin ma ala e ɲɛ b'an dusukun na min kɛra nin ye a ma bɛn an ma an t'a fɛ ala o tuma na n'i ka tɔɔrɔ bi jigin ala jamana in kisi nka minnu y'a kɛ ani minnu y'u bila k'a kɛ ala i ka balawu jigin olu kan i ka jamana kisi n bɛ fɛ ka nin dakurunya fila de kɛ k'a ka kuma dafa hali n'o t'a dɔ ye o y'a dɔ ye parce que tɔɲɔli man di ala ye joli bɔnni man di ala ye salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu alhamdulillahi rabbil alamin an baden tv shirifila lajɛbaw an b'aw fo ɲɛmadali la ne ni aw an bɛɛ bi jɛ ka an karamɔgɔ fo ani an fa ani an ka seyidu seyid sharif usman madan haidara san 2018 sunkalo daminɛ ye nin ye a ye bilasiralikan an ye a bɛ fɔ fɛn min yɛrɛ ma ko falsafatu siyam aw hikmatu siyam sun kodɔn belebele min bɛ a kɔnɔ ni o ye an caman jɛ ni o faamu o danyana an caman yɔrɔ fo an ta taara kɛ kɔngɔ laminɛ ani ji minɔgɔ laminɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ an karamɔgɔ a ka walanda a bolila nin kan ni ka sɔrɔ k'a kun cɛ ni nin bilasiralikan ani nin ladilikan ye min yɛrɛ bɛ senna jamana kɔnɔ ka ladilikanw di an bɛ karamɔgɔ fo ka waliɲuman dɔn k'a fɔ karamɔgɔ i sara bɛ ala bolo rabbi ala kɛ i mɛn an kɔrɔ sunkalo in a donna an kan hɛrɛ la ya rabbi ala k'a kun cɛ hɛrɛ la
sunkalo belebele in kɔnɔ karamɔgɔ a bɛ tafsiriw sigi an ye olu fana bɛ latɛmɛ aw ye TV Shirifila in sanfɛ an b'a fɔ a k'aw sɔgɔlen to TV Shirifila la inshallah a ti fɔ aw jigi kɔ nin sunkalo belebele in kɔnɔ an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la ala ka diɲɛ waati wɛrɛ yira an na wa shukran lakum fi amanillah